Sọgọmafoli amudi anamima Muso Demusen Anima Koro Bamako ana lamini Malikono Amana Kitchen Fanfa Kadoka Faso Walinoka Radio Mandila Nona Jofrikan Tura 93.8 Kumafoni Agolima Sanima Abedi Mamiso Yusupene Yusufa Kiliba Samake Nayaka Fujuru Awu Traore Nayaka Yolubla Katabla Kanya Shigi Tene Nika Sako Shisibili Kumafoni Atike Bashe Kwa Nabe Dese Kiliba Isufa Unisama Awan Sogoma Kuli Bashite Ambe Alafu Ka barkada Kusebe Ya fotogomina Ka bebe bisimila Awo Ka fuye kuma filikoi Sigatala Bikononton ani saba muruguru seki Siga Ode do Anye kene sorobi Awo Tarata Septembre kalo kile tan ani nani Nan bafla ani samoga ani kele Kusebe Frekan suraka kunafoni bundakungono Ko bebe bisimila Sigatala Radio Frekantura Keriba Samake Namu Pasiri di sero nye mindama Anya munu nye anga jabala munu zamve Kunafoni na nashira Anya raka ulika jokela munu shire Nye kunafoni nye amena andado munu na Ka wala doni Ni mana kuka tata sula kono Yananga mawure nye bi Monsieur Suleiman Kala wure Coordinateur du groupe du patrol du Mali ni ala sona atike basiye kwa na be ni ala sona mo seben jugu mulu na dona aywa Elaji Ibrahim Bonga ko tabolo akori aywa namara leum ko ka tase aywa akote defense ma bi amba wala ni ala sona mo ni ala sona jamana leum ko ka tata sona ko ni ala sona atike basiye kwa na be dese ni ala sona mo kiriba isufa yananga bonza jamana ni amedo kan jamana banyi o kankan mu ba ala ka jamana ni sutura ya rabbi ama alaka jamana mbo ajugu amina rabbi insago jugu sago alaka nga jamana shumenga bo abulu amin dambe jamana bani donc dunga fa jamana ko chontala jamana kono kebbi kono de buruja nadi ko sebe ala anoga baay ala de o koni salama yuse ko ke dina tigi be ko ke ko sebe jew ni dimanche kilenke kera salama yu juma kilenke do kera jamana ni ala sona atetote bada ni ala sona mo ni ala sona ala baka masaya banga ko sebe kama saya bifani aka fese jamanenga amin adame ala ka siga amin ala ko kaka ala yare kama ko amin liba mi do ni aywa e karo ka fol lame baw fe ko sebe odo bana ma to ka chana sisan awoke ala ka bana uba ya rabbi ama amin ya rabbi lamin da mo misile mera mangne mo do ni befe ko sebe mo do ka ala ka falla fiya dama amin ko kena di malien kene na de amin ya me ke bi panga fotike be do ga boy be wuli kiriba ka kene de ko sebe o koni ala ka kena sabati be amin ka kena sabati malien kene na bela de amin ya rabbi ba awu trawre ibi fe bo ase bora bitaka keri ba sumage isufa mbimbolo bi o bebe fasiri di sebe molo nya folo so malaina le Figaro du Mali akoto di Mali ka Figaro keri ba sumage fasiri de ma ole ikado Mamadou Kulubali Kulubali ke keriba ko niya takalaje shogal kugala maiga ani aywa kado kafo la classe politique ako mumbe gela min na bembi ba kana yi yoro janna koy gela abi shogal kugala maiga nofe sabula premier ministre shogal kugala maiga ako niya takalaje ako minye ikalo kafo dugo ni ne ani ikalo kafo kikuya ye keriba samage ko otisira jenen ta koy abisira molo nde ina fo ikalo rinali ba ke tugo mi keriba samage ako shogal kugala maiga mando mammi naka ke kun kosbe politique buna kunka keriba ko sira dugo ni ka be olu don kosbe koy bi akwa kenu ka sibiri mami tani malion ye keriba kwa kado chigi ako make kuma imana ta chogo ako ni mata bena nyayi kibiti furi dalla o koni shogal kugala maiga kaka kose di bolo da jona koy sabula bi akwa be ka manisi ga tan ngami ngono ako shogal ko be balo ka fo ale ka gurbu mambol sigi anni ayere abe arabe ngono watu be ko mula kunka amadi ka nyesu abada akobbi ni ya juwana ka damma ka ke jamana premier ministre akwa ki jira jamali kana tiga bolo arabe ngono ko yi tiga bayi Sigal nge isufa adiri lebango ako minye shogal ku wala maigay ako ni ya takalaje ako femi galo ka fo premier ministre asolo so mumina ako be na adak bojo la koyi sabula c'est le premier ministre de la rue
ko rite premier da ko se akata yate awo akado ni yate wa akado ka fo ka wuri ka jote kanji ni awo kare wo jume di ko na adume wuri ke na wuri ire o te bolanya bolon na ko bolon de ata le ba so awo parce que sura ko agoni ya daga laje akoni ne MTN RP na le bolon me ay wakala Ibrahim Bakar Keita ka fa gun ka gun ni ka sa deja la koy so azila ka no na gun ka boy o uti kalo kreta ani jegi samba bla ani zamu wani ngele ako sugal bu wala maiga akala ni abada ka fo bolon de ala na jamana ni na koy wa bolon ati marake ni mama ni bolon yalla akuri ba kidi jira saka bo bolon kono ni ka marake ay wa ketugo la koy kele bas mage ako ni sugal bu wala maiga ena na suro ay wa dasiga o kera ni e kalo ka fo bandawe ka tasa ka pele mu ni mu dal wani ma awa ulu dabla sebonna bolo bla sebonna sebonni awa no o jabi no be communauté international bolo o seben kele o le mali politicien bela jele molo ni ka ta société civile ma da se malien kele kele bela jele ma ko so kele ku kala manga awa ni innana akaka iko o seben ko laje kanya babe to no tuko mina wa wati min nila ma no kalo tan segi ko aka o konna la awa ka takabboy madam ga tan ko ko sebe akobbi min ya awa ka ko sugal ku kala manga maki ku mando koy politique buna gunga ayesu ku juru ro koy juru min na bolo kele bas mage o le ikalo ka fo aywa ikalo ka fo conférence nationale Commandant national, quoi, non, koy, organe unique, kana noye, ni 20 là, débat de kafo, nous te fayé, comme le nabsi ka ke watini kunko, kakema do jangale be ka bo dakele fe. Ako sugal lo ga kele ke bele koy, ka yo be ken mangan ola. Kwa lo sugal ku kala mega, yala anyena de wa, TNT, akoko oni, non ma tuko manya, o kanga wika bo jamana ngono, aywa ko o TNT, na trajo o nyekoro, ni ka DPG ke ko sugo ko kuma sugo ni na o kuma blara ko sugo ko wala mega kuma bla ni bulo ka dam munga sugo ko wala mega accord d'Alger ni sebendo e ko ko aywa ko sebendo ba man kala je kuma te kakala ko sugo ko afaka fu olu ko la je intelligemment avec ay rañino ko ko sebe bali ni jogo ako to ko di ako mi ya sugo ko wala mega organe unique pour les élections pas qui fait que a pese ka ke bi a pese ka ke sini a ko me bi a ko mi e ka ba fo parti politique le amanda ye o chien ko yi no be ke o nyeshi yoro mi ma ko sina bo la ko yi sugal ku wala mega a ko ka ekibia anaka frère anaka wika job bi transition ale na so ka tan segi ka lo tan no o dula la ko o taide fa ko awo ana ga kaltan sigi ake kaltan sigi ale ya damne o kaga kibiya de wi ngale ret ya fo korole ko an kalo saba dirale mak ka to MTN ngona ko ayafo kalo saba ben ko nyana ayafo kalo saba ko ben ko nyana bo ayafo kuma ka umbiya abe imana mingo ake kuma abe ma dungo ko sebe kero ngale isufa kwa ni jongo akoni ya takalaje bi niye sugal ku kala maye ani parti politique ko ko dans religion mabbi akoi kalo ka fo ma bo ni ka dinin ngoni ngoyi ka sababu ke munne ko aywa ko mana de bato ko kika kuma sugar bone shi kuma ne bado azumi ko ta annaka ko ya ko la garan ni ko to ko la dalile jama ba bi so dalile ma ko ali bida ba ka boka kuma fundi jama ndo ma koy sabula ni metala yolo mina bi ka dobra transition ka kanga do kan kelen ta koy ni kan international sino kan kono ni ba ne fon ye so ye ay kala ko fo juru ku ka ba ni ba mo nyal na ni ni ne juru ku ka an daga ka laje yana ana sai ka bala jelin ka ben nimma wa ako nan temena ka afara sim ko sebe ko nan temena ka hakiri ba ko dan tebe dole ne ayi dan sabu ko dan man sabu o ko ni saka to amina anya sama ni ka bo figaro mali kono ko sebe akabi boni mamadou kulbala ma fuli bayi ko sebe ita isufa le reporter ale ka bi bole men bolo akoli alsa yuruku o kelele o guna gun amore kene kona no ko tamoy in dogo kun temene ni dogo kun damne isufa anyi munun kam ka ira ka fofo mi operateur économique do ko uruge bolo la koyi
min ye sariya ale fɛsɛfɛsɛba tigilamɔgɔw ye pôle économique maaw u kɛlen don k'u tɛgɛ da kamalen 3 kan ka sababu kɛ u kɛlen don ka ŋanamu minnu kɛ k'o ɲɛsin papiyew yɛlɛmaliw ma papiye minnu ni olu tun bɛ bɔ mobili san kun kan mobili san minnu o tun bɛ san ka di ministère de la défense o maaw ma ko ye isufa nin kamalen ninnu nansarakan na ko pour faux et usage de faux ni entrepreneur ninnu ni a bɛ daminɛ Amadou Ali Nyangado ale fɔlɔ ye Isufa filanan o ye Musa Fane ye sabanan o ye Abdurahman Keita ye Isufa mɛnanga kolo ani tora da fɛ olu bɛ ɲɔgɔn dala ko ye wa tɔntigɛla tɛ minnu tɔntigɛla kɔfɛ nin cɛ saba ninnu sa tɛgɛ dalen ninnu kan sa tile damadɔ bɔ ɲininkaliw busamisɛnnin gɔnnen kojugu la sa Isufa laban u taara u yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ kasobonba la ko ye kabini samedi tɛmɛnen u taara n'u ye ka t'u datugu ɲininkaliw kɔni o bɛ ka fɛsɛfɛsɛ halisa a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu ko mobili sans papiyew de tun bɛ u ni faso ni ɲɔgɔn cɛ Isufa mobili ninnu a bɛ komi mobili ninnu ma san ko ye papiye ninnu u ladonna walima mobili u sanna nka u ma ye o ko de bɛ sen na sa wa ko a jɔra u la ko ye halisa ni a jɔra u la u bɛ nɔ minɛ fasoba in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ a ka jɔ mɔgɔ 1, 2, 3 la Isufa n'i y'o sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ a ko a ma tɔw bɛ yen koyi u bɛ bɛnbɛnbɛnw de kɛ ka ko kɛ ka tɔrɔmɔɲɔ k'u tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'a tila tɔgɔ ma ɲa sa u bɛ ɲɔgɔn kɔ da fiɲɛ la Isufa nin ko in kun b'o de kan koyi u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa 3 ninnu ko u taara n'u ye kasobonbɔ la ko ɲininkaliw bɛ ka kɛ cogo min na k'u bɛ k'u datu maa wɛrɛ tɔgɔ la koyi ko i ɲɛ bɛ Mali an ka jalabatigi caman bɛ yen Isufa k'u da sera olu caman tɔgɔ ma dɛ ko sini ma ko in jalabatigi ninnu ko ni Ala sɔnna ma tɛgɛ bɛna da ninnu kan u ka taa fara ninnu yɛrɛ ka kasobonba la walasa nin mobili ko in a papier ko in a ka fɛsɛfɛsɛ k'a da fasodenw ɲɛ kɔrɔ le reporter ale ka bila seli don k'o di fasodenw ma Isufa kosɛbɛ Kiriba Isufa babu ɲana min bolo munumunu indépendant ni ka sama ka bɔ a ko cogo di parce que sɛbɛn a ka bi bɔli parce que sɛbɛn Abulaye Jara Jarakɛ a ko an ka taa i ka dɔn k'a fɔ commission de aux droits de l'homme de l'ONU ngene mane ako nyanta kala je ako nyama bola nyama mi nale da ay way kalo ka fo matise ka kala koy no ye e kalo ka fo Michel Bachelet kerba swage ka bora ni ka jabili ke koy ka aywa fele ke o ka jete mina konna la kerba ka sebe bo sebe mi no ba yira ka fo ako e ba do ka fo kule taflana mi nakela anga jamana kono wa kalo tan ngono ako kerba swage ako kule taflana ko fe ani bi ako fo ikati ka bo ma fala koy ako ni anta kala je ka damine janvier kana bla juin na 2021 kerba ko man no sala civil kula ani mi tunna ani mi no andira kerba ko ti jo e kalo ka fo 948 civil tués mɔgɔ 9 ani 48 akiriba ko ka ca kirba ngale Isufa ako ni yanta kala je ako sababu kala munye sabula kulita flana mi na kala anvea kirba ko kala demoruma yere koyi jamana yere fantan nani be folo ma ko kule jamana camanche ana ko nyamba ako bi sami shiriye kirba ko awala ngala ka teni mbela jere ma ko jamana fantan nani yere bela jere bi kirba ko la kana ka gela linu ko sebe ma fa abe camanche la tuko mi abe ko nyamba vete abe shiri la abe wesi la te kirba ngale ako ni yanta kala jene ni Michel Bachelet ako ni anga jamana no Malibay ni taflana ko fe kirba ako ko wala ngatala sabula ni ekalo ko goroma sile tabawye fangati la mawye kirba ulu la ko sebe awa yoro chambe ko lu la ngolu la koyi ko sigi balida ni ko la ngolu gara matanya no ngolu okoni idi ko sigi balida okoni reflex stratégie ko sebe kirba Isufa ako ko sigi balida o min gara awa chama sigi na ko fe koyi ka yoro la ngolu to alba ko kala sababu ye ni jaliji ye kirba ulu la ngala ayoro nunga koyi ko ka dante groupe de défense ma koyi kirba kumage ako bi amma sibilu aka mafale mbaw ako ni ata kalaje abe groupe auto défense ko na se sibilu kana se jaliji ma koyi ba manji wala maw ko kana se ay way kala ko bo an nek arme
national ma koy sabula ako mado ay kala ko lu segasire ko la tunu arme reka ko tela koy ba ko dobe nyala dobe nyake la ka la ko ako nya takala je ako ni ko ni violation ni ni mbala ubani ba dera zu zale lomni apa afama blebre ko be kala ko fo ba manji wala maw ani o groupe de vanju ko da ci ay reka groupe man len tabaw ma koy ako nya takala je ni auto de vanju ye ba oluni ayo ba manji wala maw wa gouvernement ana gouvernement len tabaw to yoro mun na be ci ka fo mun nga oni ñu wonte tay wa ko ñu ga mara to ko mun na ba ko o kelo ka jantiga do alama do na bi ko so koy ni ya takala je alama den ci ko keme o keme ako mugani dulu ba ko o fagalu ko ka yo so gouvernement jadi suni atodi autodivaju ka ko fi kan jamana mara to fo sika ja ala jabu ko ko na ga gele amanu doba do tala ka so sadia ko sebe teba isufa parce que vrai no ye aywa ikalo ka fo Michel Bachelet nale oninga aywa ikalo ka fo commission de droits de l'homme teba adasira mako ako gela mi na be jamana ngono teba ko gela ya ko ikalo ka fo awra ga kuju ni ikalo ka fo kule saflana ale ko fe ko kule saflana ni ya che kala je keba ako awekalo ko déplacement olu chala ko sebe minne mawle kabu umula ko maw chala ko sebe mamni nulu ka baraw bla ko so bla ko ka bega bla ya ni zake keba ko o mawle chala ko sebe awekalo ko o ma famba o sibini lego ako ni ata kala je ako minne ni commission ni akabara abulla yoro mun ko sebe ako yoro mun ni de ni to ko sebe ko le kala ko sen ni duanga ka ta jene kana je banyangarama ani nolo koy nolo Israël c'est pas ko ninga la yoro ye yoro mun na ci gila rabbi ko so koy ko da se cegu ka da se kolo awa kika do gawo mambo fana bala koy ka da se azongo c'est pas ko ninga la yoro ye akuru da fulu man ko be ci gila ro okay akwa yoro chama membi awa kuke egasi gasi ayoro la ko ikalo ko benga sebe awa uma ko benga foli ko kake anu ba manji wala mauche ya sa bawo so duka baye biya la koy ako ye wala ye wala min malaka ka ko awa jamana marabo bologi wala mi je ya ko wala je do continue ka ko awa ni te ko ye ko ni ni juru se ka mara santo awa na bolo ma tele tabawo ko ko fle jamana la ko sebe awa ana fara ni ga bo ne balangona akabi boli ko sebe la na bulu bay angita isufa ameta bako jigoroni plateau la jakulu belebele min be no nuba wole ko association sigida nyeta isufa association sigida nyeta onu hakli be nyokona kasawa ke faso ale joli amma karambula koy association sigida nyeta isufa onu ka baraw be nyokona to mina we wole bla minye president Modibo Sidibe alema Modibo Sidibe parti far anga wuli o president ye ale ye koy ale wole blarama association sigida nyeta mawfe afana Modibo Sidibe mamindo ale hakila ye minye ko faso den be kelenye faso ye ngona ko moko mamzani moko ye wa kodo kumse ka di do make ikani nyana bo moko togola kono te ko ni be kelenye ale Modibo Sidibe ale furadama ale ta yere busaya moko ma ale bi segere ni yere ale wule ale be buli ki ka wule jabi wule blale ama association sigida nyata ma ofeta bako jigoroni plateau la isufa uya wule ko kakata ku ka baroke faso bain kan ka kinyeni ulu yere ka sigida e ka kinyeni bako jigoroni plateau ale rebe komini min kono wule uya foto kono ya wule blama ka yera ka fo ko isufa ko ni bolo menan ko bola ka be finkoyi mali ale marali mali ale nyetara mali ale ka sangrota ko ni ko kiba kuma fo bi ko ni akuma fo ka sore ma Modibo Sidibe wuli akene kono isufa ka ko kara toka janye koyi o kum kono la ta o ya yira belebe nani o ye far anga wuli ale president Modibo Sidibe ka yira la ka fo ko akana koyi ko bo bonya na dogoya ka suma de memo ko toro isufa Modibo Sidibe ka dayangura kele faso in kono isufa ko ibe santange ibe o lafia o konnala sababu ke ale be min fo ye faso ko nga ko o lege fey sababu ke ko tunani nale min fo bo manya ko la do mo kala je ya fo ko isufa ko ya jati mine we kuma uta ku boku be
bɛ ɲininkaliw bɔ k'u bin u y'a bin cogo cogo a président Modibo Sidibe ayi olu kɔni olu kɛra fɛn y'ale bolo dɔ tɔw k'a ta k'a kunu ye sababu kɛ a jaabi ci ma kɛ kamanaganko ye a dɔnko don wa a b'o ɲɛdɔn fɛnɛ a bɛɛ bɛ fasoba in ale ɲɛtagali kunkanko ye o ye an balakaw jɔ a ɲɛkɔrɔ olu sɛbɛkɔrɔ kumana ko président Modibo Sidibe ko ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i y'a jateminɛ fasoba in kɔnɔ yan nɔ n'i ye san 30 ka taa ɲinana ka taa kɔfɛ san 30 ko politique mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan ko e hakili juru carilen don n'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ e dɔn baara ɲuman ani cɛsiri faso in na ni a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ a dɔn baara caman kɛra fasoba in kɔnɔ yan président Modibo Sidibe e de nɔ ye a bɛɛ ye o kun kɔnɔ sa anw de y'i wele bi Mali bɛɛ an bolo sera ka jɔ mɔgɔ min na o de ye e ye bi ko san 30 in kɔnɔna la i t'a dɔn k'i ye min kɛ anw b'a dɔn f'i ɲɛna bi gɛlɛya min b'anw kan bi sa o ye sanuya ye sanuya tɛ anw ka yɔrɔ la yan wa anw ka denmisɛnw olu tɛ ka baara sɔrɔ wa o mana na bɔ yen sa faso in ale yɛrɛ lakanabaliya min bɛ faso in kɔnɔ président Modibo Sidibe fara an ka wuli a lajɛ ka dɔɔni fɔ an ye i k'an bilasira nin baro in kɔni anw b'a fɔ bi ko an bɛ kalanso Isufa o y'a fɔ cogo min na président Modibo Sidibe a y'u bila kalanso min ye kɛnɛya ye sanuya a y'a datu o la ko ye kɔngɔni kun tɛ cɛ a ɲɛ kɔ ɲɛ b'a la belebele min fɛnɛ don a tɛ don fali fɛ kulu kɔnɔ k'a jɔ cogo ka ɲi dɛ ni min ye min ye a b'o fɔ ha ka ja aw ka fara ɲɔgɔn kan ale yɛrɛ ka fara aw ka fɛɛrɛ ɲini o la président Modibo ka sigida ka jɛya a y'a yira aw la k'a fɔ ko o jɛya o bɛ fɔlɔ sigida yɛrɛ la k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka sigida jɛya sigida jɛya o bɛ daminɛ kabini sokɔnɔla yɛrɛ la ni i nana bɔlɔn kɔnɔ o la an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Modibo Sidibe a ko fasodenw ko min yɛrɛ faso yɛrɛ tagala yɛrɛ taamasiyɛn fɔlɔ ye jumɛn ye ko bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma n'a y'aw bolo di ɲɔgɔn ma so kɔnɔ sigida la sigida o bɛ sanuya ni sigida sanuyara kɛnɛya o bɛ na aw ye min ye baarako ye an y'o fɔ aw kana aw sigi ten ko bɛɛ ka kɛ fonctionnaire ye ekɔlisow bɛ yen bi bi in na ekɔliso caman bɛ yen bi bi in na ni baara n'o kalan bɛ kɛ o kɔnɔnaw la k'a ye aw denw a y'u ladi an ka fara ɲɔgɔn kan an k'u ladi ko ye n'i taara n'i ye kalan min kɛ ekɔliso min na n'i tilara o la dɔrɔn i jija i ye baara min kɛ yen nɔ k'i jija k'o baara k'o ɲɛɲini ko baara ma bɔ baara la baara min fɛn o fɛn ni ale bɛ dɔɔnin na don i kun o de ye baara ye a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ yɛrɛ ye baara k'u yɛrɛ bi Isufa k'olu ka sɔrɔ ka bon ni fonctionnaires ni ministres ka sɔrɔ ye ka sababu kɛ olu bɛ ka k'u yɛrɛ de ye u ye min kɛ lakɔliso la bɔra dɔrɔn k'o don ba la k'o ɲɛsin o ma ka sɔrɔ k'o k'u yɛrɛ ye u ka contrôle t'u kan wa u sago b'u yɛrɛ la n'i y'a jateminɛ o la ko école privée olu bɛ ka kalan min di mɔgɔw ma n'o ye école professionnelle ye ko k'u jija denmisɛnninw na o la ko ye ka an ka faso kɔnɔfɛnw k'olu bayɛlɛma ko caman kɛra milliardaire ye o senfɛ bi kun kɔnɔ sa min ye lakana ye fasoba in kɔnɔ a y'o yira k'a fɔ ko ayiwa o kɔni o y'an bɛɛ kun ka ko ye halisa min ye lakana ye o bɛ daminɛ sigida yɛrɛ la koyi ka sababu kɛ lakana ale bɛ fanga sɔrɔ sira minnu fɛ ni fasodenw y'u makun o kan lakana tigilamɔgɔw o taga bɛ kɛ ka olu to yen koyi ka sababu kɛ faso population ale de bɛ se ka lakana tigilamɔgɔw k'olu dɛmɛ ni kunnafoni ye lakana o bɛ se ka lasabati cogo min na kuma bɛ dan yan n'o tɛ président Modibo Sidibe a ye caman f'u ye kuma kuncɛ kuma la sa u kɔni u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka nin nali ko o diyara olu ye ko tiɲɛ la ko mɔgɔ tɛ ko dɔ ko Ala ko n'o tɛ ko n'i se kɛ olu ye fasoba in k'ale bɔ nɔgɔ la fasoba in k'ale ta ka yangan k'o ka k'a tagasira yɛrɛ fɛ ko o y'a Modibo Sidibe lama ye dɛ k'u ka dubabu b'a ye hakilina min b'a la ko Ala ka ɲɛmɔgɔya k'o d'a ma sini ma fasoba in a ka se k'a mara ko ye ko Gabriel Tienu ale ka laseli don Isufa ka bɔ reporter ka bi bɔlen kɔnɔ Tienu an b'a fo kosɛbɛ Isufa kunnafoni don an tɛ jɛnfani fɛ kosɛbɛ awɔ sabula min